muso aisa ala nyeli ala kase ala be kabako kawi ne datulen bala don ba fa mo muso aisa ala nyai ala wele parce que ni sana ala nyei ka ala wele direct di ni mumini muso wuli la choufe ka be seli Allah subhanahu wa ta'ala ka se kono lumière do de be direct la pour la la ala ba brancher ka jigi mumini muso ka so mais sebeni de nte kun fe kuma ire ima ko domina ni mumini muso ma wuli ka seli meleke ba fo ko ala kan yete lumière la de aba fo ko awo lumière be na jigi so ni ko ma jom so do wuli sisa ka teme ni banana be seli chouchou Allah Ta'ala be lumière in blaka jigi meleke ba fo ko Allah Ta'ala kan kurote ala wele kana de akokule yumando masade ko ma jom so mankele bi ka daleli me ko be ka baraji se be direct ko ma resi e nyogoni ne nyogome ante to biya kelena de o ya kan nyina ma ke ala wele ni ala deldina bogotigi ni fubali bogotigi ni fubali ate 30 ans bon 20 et quelques a faye multimilliardaire de ni ki wartigi de yi hakli siki ibe sa ni ki wartigi musoye ibe sa ni ki wartigi bay ibe sa abiba ko mama ke me mo do bu yere kalama melekeni bana do le yira la kanga opéré bana me fe ka gele ya doni fay war dama atara eko ke domi kana afora ko bana aggravira ko ka opéré ni papier ni fe on bebo afa ko ntini opéré ya betani ko fe ako baba aki dalelo alala ngo dendo be di makaba ko do kwa ako ndale ala ko to ala ko bana me na kenea ako baba mi be fe kan fuake nti fe ka boya kata extérieur la be fe ka fuake ya be dugumi na be fe ka fuake me baba nga to ala ko nga wele ala wele de incroyable mais vrai wallahi ala wele kabaku melekeni fama na fenfe dama abe boka di fantandoma wartigi den goni wartigi den do be ulu fa o kadi abe dulu ma de ulu ma jeni ulu ma sanu sa ulu ko de ko men dayo so tudi men fa de me kadu aljanna la tudi ayi o de bo TikTok ka disi bushi sanu milliardaire de ni be sa alaye ale te boka fo ko cette portière de bembolo kali bolo dayo ta ayi ale ba fa de me kadu aljanna la ba de me kadu aljanna la wa be ke ala nya sranya bara e tugo ma be tano srati ala ko den de l'islam e bema ya ala kana le budde ndam ma ko donc la réseau kan ala kana den di machima ba do video ci ma be shikisi wono de forme ko nga kana video ci ne ma nte réseau kan la fiale na be ndado mala li ado e be shikisi ko ni muso do dia mo ba yi chugo ne ka yi tebe he kansa denkirata wo ha sigi do ni mo ma sai maba ni binje ni maba to ngana ta to sanga fo ibi ka de wolo mo de umbe ka wolo e ra tabe na ke chugo ni do din wa ni so na ni ma réseau kan wa do ka tigi me do be kawye marabali kangar be dayi marabali ya dabla réseau kan kangar be dayi melekeni be boka saka bo abe shiki jo fuka dunje e dendo we din abe shikasi programme de kanga ki adama dina billahi melekeni ma 30 bo programme de bala cela sigi bo kamananga parce que ni ala de bina taka cela sigi da ni ala ta cela sigi la klala melekeni be shikasi na klala selila abe soli ke fuka taklebo na klala na fla selila abe soli ke na klala
fajiri mana seli n'a ye kuranɛ kalan a bɛ soli kɛ fo ka tile bɔ ni ne y'a ba hakɛ fɛ yen sisan a ma y'i kunkolo ma a ka soli ba tile kɔnɔ a ma y'i kunkolo ma musow a ye kunu musow bɛ yen wallahi dɔw y'a dɔn k'u dakun ti kulonkɛ ye muso dɔw siranna ala ɲɛ hakikatan muso dɔw ye ala dɔn a y'an ka programme lajɛ hali farida seli ka gɛlɛn anw ma mais dɔ bɛ ka solu bawu kɛ su ni tile programme de b'a la a ko téléphone tan t'ale bolo k'ale dara min kama k'ale bɛ k'o de ɲɛɲini a b'a kama ko n den kabakoyari la a ko na k'i kana kabakoya ko don kelen ni ɲɔgɔn kuma ko n bɛ kaburu kɔnɔ denw bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ wallahi denw bɛ diɲɛ kɔnɔ a tora ten de a bɛ ala deli bana in bɛ k'a sɛgɛn dɔɔnin ala bɛ mumuni lajaabi a ko k'a ka opération kɛ a bɛ dugu min na dɔgɔtɔrɔso min ɲɔgɔn tɛ dɔgɔtɔrɔso la docteur dɔ bɛ yen u yɛrɛ ka kuma plus fort misaya nana plus fort bɛ dɛsɛ dɔgɔtɔrɔ qualité dɔw bɛ yen n'i y'o jɔlen adamaden kunna c'est fini i bɛ da la ko ala ta ye tiɲɛ i su dalen dɔrɔn ko c'est déjà fini ko mɔgɔw bɛ dɛsɛ n'an kan ko n'o de ye ala ye masa min tɛ dɛsɛ silamɛmuso u nana contacter tan docteur ye ka papier bɛɛ d'a ma a ye kabako lajɛ dɛ a ye da ala la ka sira ala ɲɛ k'a bɛ se ko la n'i siranna ɲɛ a bɛ kabako k'i ye ka papier bɛɛ lajɛ ka opération don boloda ala jɔn a ko muru tɛ don ale la wallahi muru ma don a la a bɛ seli a bɛ ala deli docteur in silamɛ kun don a bɛ komi a fana bɛ nɔrɔ kɔnɔ dɔɔnin n tɛ fɛ ka don kuma ninnu dugumana na kojugu au fond n tɛ fɛ ka taa kojugu parce que kuma ma nɔgɔn kuma tɛ taa tiɲɛ kɔ ala i b'a dɔn mun bɛ ka fɔ maa fi ala b'a planifié ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn ala taw de bɛ docteur ma docteur min fana bɛ siran ala ɲɛ k'a ka fɛn bɛɛ programme k'a ban a bɛ opérer komi sini su in na a dalen ala kira nana fɔ a ye kisi ni nɛɛma ba ye ko ala ka jɔnmuso k'i bɛ sɔli min kɛ k'a bɛ k'an sɔrɔ k'i bɛ ka ala deli min kɛ ko ala ɲɛ b'a la k'i tɛ opérer ko bana min b'i la k'a banna k'i tɛ opérer ja belebele a k'a sogo da docteur la ko karisa den karisa kana mugu don a la sini k'a ka bana banna docteur wulila parce que programme bɛɛ kɛra milliardaire den i bɛ wuli ka na de dɛ docteur yɛrɛ ko k'a yɛrɛ bɛna den ta docteur sogolen nin na a kamana ganna et puis papier bɛ signé fɛn bɛ programme la dugu jɛra a nana muso ka so waritigi ka so a nana dɔrɔn a ni patron ye ɲɔgɔn fɔ Basma k'a fɔ ten parce que mɔgɔ si ma kuma fa fɛ o i bɛna nin fɔ fa ye cogo di wari sarala fɛn bɛɛ kɛra est ce que nin donyɔrɔ bɛ mɔgɔ hakili la wa o fa tɛna f'i ye ko fa de b'e la k'e ye jɔn ye mais a ti ɲɛfɔli kɔ ko den ma tila don bɛ bɔ bo bɛ kɔ mɛlɛkɛnin sigilen a t'a dɔn a bɛ fɔ cogo min laban na mɛlɛkɛnin bɔra a ko papa n tɛna opérer a ko quoi parce que yɔrɔ opération filɛ ni balikuyara n'i ma sɔn o t'a kɛ f'i ka accepter a ko mun na ko mun don a ko papa ko n tɛna opérer docteur sigilen a ko mun kelen na a ko papa a ko ala kira nana fɔ n ye so ko bana min bɛ na k'a banna n tɛna opérer wallahi docteur kasira de fa b'a bolo d'a kun docteur bɛ ka kule a bɛ ka kasi
cɛ kasi mun na ko wallahi ben kali ala la ni bɛ ala min bolo ala kira taara sogo dana suwa ko ŋana muru de nin den in na k'a ka bana banna fa ko den ta i ka taa échographie kɛ kɔngɔ la a k'a lajɛ an bɛɛ dali kira la kisi nɛma b'a ye mɛ nin bɛ tɔn kabakoya ka ko cɛtigiya ka den ta ka taa écho kɛ bana tarasi t'a la min tarasi t'a kɔnɔ a tarasi